Ne jigilila dɛ. Ne jigilila bi, n jigilila sini. Kulubali, i ye tiɲɛ fɔ. A Fanɛ. I ye tiɲɛ fɔ dɛ. Nka i yɛrɛ ko an lamɔna o kan. Kosɛbɛ kɛ. E den, ne den, ne den, e den. An ka sigida lamɔna o kan kunun. Voilà. Nka Kulubali, e b'a dɔn an bɛ tile min na bi. N'i tɛgɛ sera maa min den ma, ni m'i kangarimata ye fɔlɔ, bi tile i bɛ kungo sɔrɔ. E b'a dɔn bi tile bɛ bilalen don fanga bonda kan. Allahu akbar. Fitinin fara fɛn fitinin kan fanga bonda kan. Walahi. O y'a to bidenw tɛ mɔgɔ bonya. Walahi. Ne mana se Puwa ma sisan ko e ye Puwa bugɔ n den, mun bɛ fɔ? Mais e kana fɛn fɔ. O tiɲɛ. I muso bɛ dɔ fɔ. Sunɔgɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko juguya. O tiɲɛ, o tiɲɛ. N'i ye miiri o gasi de ma. Ne b'a dɔn Puwa ye ne den ye. Depuis a kɛra ne ɲɛ ma da Puwa kan fɔlɔ. Ee, ni kuma wɛrɛ t'i da, o fɔ n ɲɛna, ne bɛ taa n ci fɛ. Ci bɛ ne la n'e ka manamanakan fɔ ye koyi. I y'a mɛn? Anta, n'i ka kuma mɛn, tiɲɛ don, kuma y'aw da ja, bɛɛ bɛ se k'o fɔ ne ma. Parce que ne ye min kɛ, a tɛ kɛ hadamadenya la. I yɛrɛ b'o dɔn. Tiɲɛ don, ne ye kɔnɔ da min na k'an b'a den na, min bɛ tiriki tɔrɔkɔ ɲani bɛɛ kɛ ne nɔfɛ, o ye kɔrɔlen ye, o ji bɔnna ka ban. Wa an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na, ne bɛ ka min ɲini sen ni n bolo de la. N ye fɛn min ye, n ka yafa a ma. Min kɔnɔma don, a jiginna o, a ma jigin o, den bɛ balo la, den tɛ balo la, ne kalifa, ne tɛ Ala ye k'a dɔn. Aw bɛ ni aw de bɛ kɔrɔlen to yen sa, aw bɛ fara ne kan, aw bɛ ɲɛ ne ma yɛrɛ de, an bɛ jɛ ka min ɲini ɲɔgɔn fɛ. I y'a faamuya? N y'a faamuya. Ah, Puwa. Puwa bɛ se ka nin denmisɛnninw bɛ nin kɛwale in kɛ, masa t'a kalama o. Walayi, an ta ne yɛrɛ tɛ foyi kalama. O de y'a to n wulila ka n'a f'i ye, i k'a wele i ka kuma fɛ, nin ji bɔnna ka ban, nin tɛ se ka cɛ o. Nin kɛra ka ban. Aa, nka n ka ma diya n ye. A bɛ se ka kɛ a b'a ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ wɛrɛ la. Walayi. Mais kuma Puwa fɛ. N'i ma kuma Puwa fɛ, Kulubali. Aa, ni Puwa ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a y'a manamanakan ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ, i bɛ tigɛ n na hadamadenya la dɛ. Fanɛ, fɛn o fɛn y'i diya, kɛ Puwa don i sogo ni golo ci, k'a gosi k'a, i b'i denw ladon cogo min na, k'a ladon ten, i den de don. N'i ye kunnafoniya sɔrɔ a la, min ye i ladɔnniya. O diya n ye. N'Ala sɔnna ma, komi n yɛrɛ bɛ ka taa n terikɛ Kulubali fɛ yen, ni n sera n b'o fana ci fɔ fɛnɛ. Ala sɔnna a ma. A y'a mɛn. An b'a kɛ ten. Mais Puwa bɛna ne sɔrɔ yan bi. Tɛ baasi ye. Ne kan ka min kɛ bi, ne b'o dɔn. I y'a faamu? A tɛ N'Ala baasi ye. sɔnna, a tɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. N'Ala I y'a faamuya? Ok. An b'a, O tɛ madame baasi ye. A bɛ, walayi, baasi Baasi t'a la foyi t'a la, o. baasi foyi t'a la. An b'a, Awɔ. awɔ. N bɛ sira ɲini n kun nana o Ah, o de la. diyara n ye kosɛbɛ. Awɔ. O diyara n ye yɛrɛ de. N'a nana, n bɛ Ah, foli fɔ a ye. Fanɛ, Ala k'an to kelen na. Ami, ami. An b'a. Awɔ. An b'a kɛ ten o la. Ne baraji. An b'a. E b'a dɔn nin ye manamana ko ye Puwa fɛ. Han? E, depuis ni n terikɛ bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile, depuis an fitinin an bɛ deli ka tigɛ ɲɔgɔn na. N'a fɔra ko bi denmisɛnninw bɛna anw bila ɲɔgɔn na, ee! Mais a bɛna ne sɔrɔ a bɛ n bɛ tila ka wele sisan. Min min, ee! Na, i sigi yan. Wa? Awɔ. Ne ko e tulo tɛ kuma mɛn de yan? Ne tulo bɛ kuma. Ne bɛ ladi ka ko ninnu na. Awɔ. Mun na tɛmɛna e ni Zoli cɛ? Ne papa, foyi ma tɛmɛ e n'a cɛ. Foyi ma tɛmɛ e n'a cɛ. Mun b'e bila e ka taa fɔ a ye k'a fɔ ko a ba n'a fasala ye? Papa, ne bɛna mɛn dugu kɔnɔ de. K'i jumɛn mɛn dugu kɔnɔ? Mun ne taara fɔ a ye? Foyi. Dangaden. N jo t'a la, n t'a yɔrɔ. Han? N ye mun ko sugu ye? Wuli k'i tulo minɛ. Mun de la a ti kuma mɛn de wa? Han? I t'a teliya? Salamu alaikum. Walaikum salam. Kulubali. Han? O bɛ cogo di? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. An b'a. An denkɛ ye mun kɛ? A to nin ka tulo minɛ koyi. Ayi sa. Kana kɛ A to a ka tulo Kana minɛ. kɛ ten. I tɛ tulo minɛ wa? Kana kɛ ten sa, kana kɛ ten. I bolo dusu la, i delilen don. E b'a dɔn nin ye min kɛ, i b'a dɔn. I delilen don sa, i delilen don, i delilen don. Bon, i sigi. I delilen don, awɔ. I kunna jago kelen. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ yan. Ne bɛ n ba ɲini la, ne bɛ n ba ɲini la, joli b'a ba ɲini la. Kɛlɛba dɛndɛ, kɛlɛ tu. E Ala, i bɛna sababu juman jigin ka ne la, ne bɛna n ba ye cogo di? Ouais. Basi tɛ o. Basi tɛ yen. An tora an denkɛ a ye mun de kɛ? E b'a dɔn a ye min kɛ? O sa denmisɛnninw tɛ mɔgɔ dusu suma dɛ. Fanɛ denmisɛnnin min bɛ yen, denmisɛnnin min bɛ Fanɛ fɛ yen. Ɔ Fanɛ ka lamɔden. Lamɔdennin. Awɔ. Yarɔ ni an baliku damaw tɛ, mɔgɔ wɛrɛ tɛ kunun kalama. N'a fɔra ko ale de ka taa Ala minɛ k'a f'o ɲɛna k'o ba sala, k'o fa sala. Ayi. K'o falatɔ ye. O man ɲi. Est ce que o kan ɲi? Non, o man kan kɛ. O man kan kɛ. I y'a ye sa. Ale yɛrɛ de y'o fɔ quoi. Ale yɛrɛ de y'o fɔ. Non, o man kan. Bon, Kulubali Fanɛ kɛ ni kangaramada ye sisan. Ɔ Fanɛ ye min kɛ, o ɲɛna. N'a ye ko mɛn, a kan ka na kangaramada ye. Awɔ. Olu kibaruya de bɛ sɔgɔma. Denmisɛnnin ninnu kɔni, e yɛrɛ bɛ denmisɛnnin ninnu dɔn. Bon, ni bɛ nin k'a la tan, a ti ɲɛ. Parce que ale bɛ to nin na tan, fo da wɛrɛ bɛ n'a mɛn. O fana tiɲɛ, o fana. O dun mɛn ɲi. Siɲɛ wɛrɛ. Fanɛ bɛ cogo min na ne bolo sigilen na, Ala le b'a dɔn. N'a fɔra ko denmisɛnninw kana an bila ɲɔgɔn na. Yɔrɔ n tɛ jɛn n'o ye dɛ. Wala i nana n sɔrɔ mankan na. Fana sigira. I bɛ hakɛ to yɛrɛ de kɔ. Ani mɔgɔ si tɛ se ɲɔgɔn ma. Awɔ. O de don. Ɔ ee Kulubali, n nakun t'o ye. O de. Kulubali a bɛ tile damadɔ bɔ sisan. Image dɔ bɛ ka na ne ɲɛ kɔrɔ. Image? Awɔ. Komi cogo di tan? Hakili bɛ n ka Mimi jama na. Mimi. Tile fila na image de bɛ ka ne ɲɛ kɔrɔ. A cogo jumɛn na ma? Hakili b'a la an bɛ fara waati min na kun kɔnɔma don. Walayi walayi walayi. Den ko image bɛ ka ne ɲɛ kɔrɔ cogo dɔ la. N tɛ ka se ka lafiya yɛrɛ de. Bon ne tun t'a dɔn min bɛ diɲɛlatigɛ wɔɔrɔ o wɔɔrɔ. Joli, i sigilen bɛ ɲama na yan dɛ. Ne t'a dɔn ne b'a kɛ cogo o cogo, ne b'a n ba ɲini falen. Ne ko e bɛ ne ba dɔn. Tarawele, e ka nin kuma in yɛrɛ fɔli nafa tɛ ne kan tuguni. Parce que an bɛɛ y'an ta f'i ɲɛna. Min y'i kɔnɔ ta dugu in kɔnɔ, a ba y'i ban a la. A ba y'i ban a la. E fana e y'i ban a la. A sigiɲɔgɔn bɛɛ y'i ban dennin na. Ko a dusu ka to a bamuso banna. Min fana taala kun. Bi kɔni ne b'a dɔn min kɔni jiginna. Den bɛ balo la wa mɔgɔ t'a dɔn. Mɔgɔ si tɛ kibaruya dɔn den yɛrɛ la. An ye fɛn bɛɛ fɔ e ye. E fana m'i janto a la. N y'a dɔn bi ni e ko k'i bɛ o kuma lakale ne ɲɛna. N'i y'a lamɛn i fɛ ten n ye ko yɛlɛ o n'o tɛ a kuma yɛrɛ lamɛnni cɛ nafa t'a la ne bolo Tarawele. Min ye diɲɛ ɲini bɛɛ kɛ. Ne tɛ ba dɔn, m'a fɔ k'a tɛ ba dɔn. Ne bɛ fɛ ka feere i ba ɲini ma i bɛ taa fan wɛrɛ de fɛ koyi. Selenkɛ kɔni tɛ bilen. I e ko ne ba tɛ yan wa? Ee a tɛ sɔrɔ yan nɔ bi e bila k'i ba ɲini yan. N'i ma dɔ bɔ kelenna sigi la mɔgɔw fa bɛ don i la yan. K'a ko i bɛna sigi k'i miiri ne kɔni bolo o ko ye danga dɛ. Parce que min yɛrɛ fa ka taa la buguda la. Min yɛrɛ bɛ a bɛ cogo min na bi mɔgɔ si t'a dɔn. E kɔni e ye nin ko yɛrɛ nin tɛ Ala ka danga yɛrɛ kɛ ban. Ni min f'i ɲɛna o ye dɛ. An kɔni taara min kibaruya sɔrɔ cogo min na. Tarawele i yɛrɛ i ye nin gɛlɛya dɛ. Kulubali, i ka kuma ye tiɲɛ. Bɛɛ ye kankarida de ye. I yɛrɛ ye kankarida ye. Mais a waati, n kun sirannen don. I kun y'a fɔ ko n ta ye den ye. Maloya bolo. Ko maloya bolo wa? Walahi. Mais n ye n ka erreur le ye bi. N ye n ka erreur le ye bi. Den bɛ na ne ɲɛkɔrɔ n dalen waati bɛɛ. Min bɛ na ne ɲɛkɔrɔ n dalen waati bɛɛ. N t'a dɔn a bɛ hɛrɛ la wa a tɛ hɛrɛ la wa den yɛrɛ balo la wa a tɛ balo la wa. Ko in yɛrɛ ni sisan cɛ. A bɛ san 6 san 7 a t'o bɔ. A bɛ san 8. A yɛrɛ bɛ balo la a bɛ yɔrɔ min na jɔnni b'a dɔn? Mɔgɔ si. I sumayala nin ko fɛ Tarawele. Walayi. Mais ne fɛn ni cɛbakɔrɔ siranna i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya. O tiɲɛ. Ayiwa. I bɛ fara n kan i bɛ n dɛmɛ i y'i seko yɛrɛ o bɛɛ to yen an ka jɛɲɔgɔnya lajɛ i ka fara n kan i ka n dɛmɛ ni solution bɛ se ka kɛ ko in na cogo min na. Ayiwa Tarawele kɔni n'i ko ten nka N bɛ kangari kelen da i ye. Ko in a fin n'a jɛ a bɛɛ ye e Tarawele nɔ ye. Ko nin k'i kɔlɔsi Ala ka se ka nin ko in ɲuman ɲɛ d'a ma. Ni ɲɔgɔnna kɛ n'i sɔrɔ tuguni. Cɛbakɔrɔ boli ma ɲugun n tɛ segin o de ka jugu. Siran tɛ cɛbakɔrɔ danbe fiyewu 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 surtout nin ɲɔgɔnna ko. Den yɛrɛ a bɛna kɛ waritigi ye wa a bɛna kɛ fantan ye wa e b'a dɔn wa a salen bɛ a balo ma e b'a dɔn wa donc i jɔ i jɔyɔrɔ la ko mana gɛlɛya cogo o cogo i jɔ i jɔyɔrɔ la Tarawele o ne ka ladilikan ye. E tɛ wuli ka don so kɔnɔ ne bɛ taa dɛ ne bɛna taa an b'a kɛ ten. Komi teriya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i bɛ kuma mɛn mais komi ci dɔ bɛ n bolo i b'i jɛ ma n bɛ t'o ɲɛnabɔ ɔ n'an sera waati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la donc an n'a kuma tɔ kɛ i y'a faamu voilà. Ne baraji k'an bɛn han ne yɛrɛ bɛna n labɛn n bɛ taa n ka ciw la n'a fɔra ko adamaden ma kunfɛ i m'a dɔn nin ye tiɲɛ ne ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ Tarawele nka a ma mɛn n bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka nin ko in kun ɲuman Ala ka kuncɛko ɲuman d'an ma mais adamaden yɛrɛ ka taa adamadenw kɛ yɛrɛ i b'a fɔ ko baganw han ni min ye min kɛ o kɛra hali bagan yɛrɛ bɛ sɔn k'i den wolo ka tila k'i kɔ don a la nin denmuso ɲɛnamaba in han ayiwa i bɛ taa baarayɔrɔ la fɔlɔ. I kun ni kɔrɔla dɛ an tɛna fɔ ne yan i ye kalan kɛ yan tɛna kun ni kɔrɔla yɛrɛ an b'a fɔ nin ka taa dilan yan na o bɛ diya i ye wa i bɛ kalan kɛ kosɛbɛ i y'a mɛn o la n bɛ nɛgɛso kura kurani san ka d'i ma i y'a mɛn. An ta somɔgɔw dun? Somɔgɔw bɛ yen. Kɔni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. I dun yela tilegan in na dɛ, a ka di kɔni. Ee, aw fana bɛ aw bɛ taa bɔ mɔgɔ fɛ wa? Aw tɛ taa bɔ mɔgɔ la o. Ee. Komi n tɛmɛtɔ kun don. Awɔ. N nana ko n bɛna foli k'i la. Awɔ. Somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Kɔni baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. I ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yen. I cɛ dun? Baasi foyi t'a la. Nse. Nse. A ye di? A ti ɲɛsi ma. Nse. Nse, somɔgɔw dun? Ee. Nin ye an ka den ye yan. Sɛbɛ la nin y'an denmisɛnnin ye. Ee a dun kɔrɔla. Ee. Ee. A bɛ kɛ cogo di denmisɛnninw mɔ ka di o. Awɔ. Awɔ kɛ. Denmisɛnninw mɔ ka di. O kɔni. Ee wala a ye ɲuman kɛ koyi. Ee. I n'i cɛ. Awɔ. Foli ka kan ka d'aw ma. Ee ayi o tɛ foli ko ye. N'a fɔra ko aw ye den lamɔ k'a don aw sogo n'aw golo cɛ. Awɔ. Hali den t'a dɔn k'a fɔ k'a ba ye min ye tuguni. O tɛ. Tiɲɛ na aw bɛ fo yɛrɛ yɛrɛ. Ee o tɛ foli ko ye. O tɛ foli ko ye Zoli. Taa dessert mɛn lajɛ y'a mɛn. Caman fɛ yan. Cɛ yɛrɛ garisigɛw gun fɛn in na quoi. Ee cɛw bɛɛ tɛ cɛ Bukari tɛ. Cɛ ne fa ye dɔ sɔrɔ bi. Joli fakɛ gawakɛ. U taara fɔ ne ka ligise ɲɛna. Ko ne y'o baga fɔ den ma k'o falatɔ. Cɛ ne fana fɛn na k'e fana ka n dabila o. E de tɔgɔ bɛ mɔgɔw da dugu kɔnɔ. Ligise fana taara ne ka da kɛ jɛnbe kan ne sama di kulo ma. Ni cɛ a m'i kun bɔgɔ den de don. Ee a ye nin bɛɛ to yen an ka taa an ka fɛn ɲini an garisigɛ bɛ don a la fɛn min ye man go yɛrɛ an ka taa. Anta, e fana i ye nin kuma min fɔ nin ɲɛnɛ ta n ko fɔlɔ dɔ y'a a kuma fɔ a ɲɛna den in bɛ to mɛgu mɛgu la dɔrɔn e ye nin kuma min fɔ nin ye a bɛna miiri jɛya. Ayiwa, n t'a kalama koyi. Ɔ. O bɛ yafa ne ma. Ee ayi, o tɛ yafa ɲini ko ye. Ni mɔgɔ fana ye ɲuman kɛ, o bɛ fɔ de. O kɔni, o kɔni, o tɛ yafa ɲini ko bɔ, y'a mɛn? Awɔ.